aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa production jabarani na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen bamananw ka kuma don n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o hukumu de kɔnɔna la ne ni Momo Su musow ka Momo cɛw ka Momo denmisɛnw ka Momo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔrɔ yan bi yasa ka kunnafoni di aw ma ladiriya la Momo i ni sɔgɔma kan susu somɔgɔw bɛ di baasi t'u la i ka kɛnɛ kosɛbɛ tɔɔrɔ tɛ alhamdulilayi nse an bɛ foli di filɛbagaw ni kanubagaw ma kosɛbɛ an ka dɔgɔkun kunnafoni n'a bɛ fɔ a ma ko revue de la presse kosɛbɛ ale ko waliyatɔ filɛ anw fɛ ka kunnafoni dɔw bɛrɛ la k'a bɛn dɛgɛmɔ k'a di todunkan ɲuman na n b'a dɔn o tɛna kɛ maaw negela ye n'Ala ka jɛ ye a y'aw bisimila an ka foli b'aw bɛɛ ye ayiwa Momo nin wagati in na kosɛbɛ an ka minisiri Mayiga n y'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ la un vrai africain je te jure ale ye communiqué dɔ kɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ayiwa i t'i da don o la k'o walawala maaw ye kan susu an bɛ foli kurakuraya an kanubaga ni lamɛnbagaw bɛɛ ye kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na colonel Abdoulaye Mayiga ni dɔw yɛrɛ ko je répète encore ale de ko ten ko je répète encore a ma ban wa an b'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔ a bɔra fɛn min ye ka bataki kalan kɛ bataki mun n'a bɛ ɲɛsin anw ka furancɛla fanga gouvernement olu ka laseliw kɔnɔna na bataki nin ye numéro 64 fo ka se numéro 65 bataki nin tɛ boli dɔwɛrɛ kan a bɛ ɲɛsin an teriw an balimaw ani an sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen ni an kun kelen don k'u kanu k'an bolo faw la n'olu yɛrɛ ye ka se ka bɛn sabati anw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ɲɛmaya kun dilen don olu ma an ka problèmew kɔnɔna na n'o ye Algérie ye a ka nin kalan ninnu kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ que Mali an bɛ yɔrɔ min na ko bi an bɛ laseli kɛ ka kangaramada kɛ ka tila ka an ka dusuma kasi jira k'a ɲɛsin waliya ma waliya mun bi n'o ye nin juguya ye ni Algérie ani bingani n'a bɛ k'a ta k'a ɲɛsin Mali ni Mali kɔnɔ kow la bi Algérie n'o ye anw yɛrɛ balima jamana ye ni anw yɛrɛ ye fɛn bɛɛ kɛ Algérie ka tɛmɛ n'anw ye dɛmɛ bɛɛ kɛ Algérie ka tɛmɛ ni ye Algérie yɛrɛ ka histoire lajɛ wagati sera tellement que Faransi y'a gɛlɛya Algérie da la fo Algérie maabaw n'u ka finitigiw nana sigi Mali kɔrɔ yan fan fɛ o Algérie de ko don a fɔ olu bɛ sɔn ka nin k'anw na n filɛ k'a f'i ɲɛna dɛ o Algérie de ko don a tɔgɔ bɔra n ka Momo ko bibi in na k'i bɛ maa min na don ko de bɛ bila i la o ma kɛ nin ye sa a kɛra o ye dɛ nka maa minnu bɛ anw fana kunna a tɛ k'olu fana na k'i kɔdɔn ten o ko Algérie k'a dɔn k'a fɔ Mali tɛ batɛmɛ sira ye tuguni diɲɛ kɔnɔ kelen wa Algérie k'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya bɛ an n'u cɛ sigiɲɔgɔnya ni a bɛ hakɛ dɔ de ɲini a bɛ bonya dɔ de ɲini wa o bonyaw Mali b'o jagoya sigiɲɔgɔn kan sabula Mali ka dɔgɔyama tɛ se maa si ma a banna o de hukumu kɔnɔ an ka furancɛla fanga gouvernement k'u bɛ a da bɛɛ tulo kan diɲɛ mɔgɔ tulo kan bɛɛ ka kɛ Mali seere ye k'a jateminɛ kɛ bi Algérie kelen don ka waleya min ta k'a ɲɛsin Mali ma i b'a jateminɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye bingani ta k'a ɲɛsin Mali ma n'a bɛ f'o ma ko terroristes n'anw yɛrɛ b'a f'o ma ko banbagacikɛwale tigilamaw dɔw b'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw Algérie ye o maa ninnu wele ka tugu olu lasigi Mali ko kuma la ka sɔrɔ Mali jamana ɲɛmaaw t'a kalama o tɛmɛnen kɔ maaw bɛ yen bi ko maaw minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ ni Mali ka ni furancɛla fanga tɛ kan kelen fɔ ko problème caman b'u ni furancɛla fanga cɛ ni dɔw yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ ye fanga nin bɛ se ka firi bi n'olu fana bɛ jate i n'a fɔ ko rebelles ani an ka maa dɔw olu fana sigilen bɛ Algérie kɔnɔ nin wagati na Mali ko kuma la o tɛ k'i yɛrɛ tɔgɔla kuma fɔ ka sɔrɔ i tɛ kɛnɛ kan ye i y'a ye sa ka kun di kuntigi kɔ o de kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn tun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko accord de paix et de réconciliation ne tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka bɛnkan sɛbɛn kɛ bɛnkan sɛbɛn bɛ kuma bɛn ani cɛrɔbɛn n'o ye sigiɲɔgɔnma ye an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɔrɔlenw ban ni o kunna bɛnna Alger ko a kow bɛ ka kɛ ka taga nata sira wɛrɛw de fɛ nata mun tɛ accord yɛrɛ kɔnɔ ko ye wa nata mun ni Mali ka hɛrɛ t'a la laɲini dɔw de kelen don Algérie fɛ ale bɛ se k'a ka nafa sɔrɔ sira sɔrɔ Mali kan ani o groupe bɛnnen don ka bi a bɛ fɛ ka Mali bolo tulon min k'a da ko k'a di o groupe ma ko o de hukumu kɔnɔ ko Mali b'a jira k'a fɔ ko accord nin k'a banna pewu an t'a la bi an t'a la sini a banna aw kɔni don ne ma
ni y'a bannen de koyi an bi t'a la an sini t'a la ala an sini t'a la an ka jamana ɲɛmaa ka laɲini ye mun ye fɛn min ye ba maliba a kɔnɔ kuma a ka bɛn a ka ko n'a bɛ kɛ jamana nin kɔnɔ a bɛ kɛ jamana de kɔnɔ anw ka sokɔnɔfini nɔgɔ tɛ bɔ ka taga ko maa si ka bulonda la tuguni k'o banna pewu an bi tɛ an sini tɛ faamuyali ko ɲuman o bɛ nin communiqué nin kan colonel Abdoulaye Mayiga ale ka laseli kun don i bonya b'a la nin y'a ko ɲalen ye ayi nin kɔni Mali kɔni maa o maa mana fɔ ko i b'i tulo an na n bɛ taa tugu i la f'i taatɔ i bɛ to k'i yɛrɛ ɲininka yala ne yɛrɛ don wa nansaraw b'a fɔ cogo min na on souffrait dans ce pays là o to ye pewu on a souffert koyi mais o banna pewu bi ala k'a ɲa ka da amina yɛrɛ bi ayiwa Momo an bɛ taa an ka finitigilakaw yɔrɔ e ko u ma taa tugu Banbanci wale tigilamɔgɔw la sa wa dɔgɔkun in kɔnɔna la walayi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na laseliw kɔnɔna na n'a bɛ f'a ma ko active fama o ye ka jateminɛw kɛ n'an ka finitigiw ye wulikajɔ min kɛ ka se ka dugukɔnɔmaw bɔ o kalama i bɛ a jateminɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ka kɛ ka bɛn janvier kalo tile 25 n'o bɛnna alamisa tɛmɛnen ma an ka finitigilakaw ko u wulila fɛn min ye ka se ka jamana lakana ka jateminɛ kɛ jamana kɔnɔ c'est-à-dire i sigilen yɔrɔ président Asimi ale yɛrɛ bilama hali ni limɔgɔ y'i lamaga u bɛ marifa bali kɛ k'a ta ka bɔ ayi kana siga tellement que bi Mali ka surveillance Mali ka sécurité tulonkɛ t'a ko la ko jateminɛ n'o fɛnw kɛ ka ban o de hokumu kɔnɔna na ko an ka finitigilakaw ko banbagaci kɛwale tigilamaw y'u essayer ka ɲangini dɔ k'u la ka bɛn check point dɔ ma n'o ye Onbori ale ka bɔda yɛrɛ la Onbori bɔda ni o ye gosi kɔnɔna ye u y'an ka finitigiw sɔrɔ ye non a bɛ fɔ de ma ko kangara ani karangada u ye taa tugu u la ye ɲanama tellement que taa tugur'u la a dɔw non Usain Bolt tɛ wala hali nin dɔw ka marifa bila u kana an k'u ta a tɔgɔ athlétisme na u bɛ kɛ champion du monde ka di Mali ma tellement que u sentigɛ ka di o kɔfɛ jumadon ka bɛn janvier kalo tile 26 ma i bɛ a jateminɛ u ye labɛnni wɛrɛ kɛ ka na k'u bɛna u ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka kɛ ka bɛn kɛnparana ma ala ye an ka finitigiw tagar'u dafalen sɔrɔ yen nɔ u ye taa tugu la tuguni taatugu kɔ u y'u duuru don fiɲɛ la nka an ka finitigiw ma sigi dɛ u tilara ka wuli ka fɛlɛ boloda n'a bɛ fɔ ma ko ratissage o ratissage de kɔnɔna na an ka finitigilakaw sera ka munition i bɛ munition dɔn wa marifa ni marifa balu o caman ani kɛlɛkɛminɛn caman ka tɛgɛ da olu kan olu b'an bolokɔrɔ bi hali bi ka kɛ ka bɛn janvier kalo tile 25 o ma tuguni u ye bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin an ka groupe dɔ ma groupe mun ni a bɛ fɔ ma ko groupe de reconnaissance i m'a ye olu bɛ bɔ ka taga jateminɛw kɛ mun bɛ k'a labɛn dugukɔnɔmɔgɔw ka kow bɛ cogo di an ka jateminɛw kɛ bin kana kɛ an ka dugukɔnɔmɔgɔw kan nin ma kɛ fankelen fɛ dɛ nin kɛra secteur la secteur mun ni dɔ tɔgɔ ye ko Tiringa dɔ bɛ ko Uresane dɔ bɛ yen nɔ ko Uredane ani Atara k'a ɲɛsin fɛn min ye le tilebiyan fan fɛ n b'a f'i ye an ka finitigilakaw u tagar'u tɔ la yen tuguni ala k'a da kan dɔrɔn u ye taa tugu u la yen tellement que taa tugur'u la hali pompier ni kun tɛ se k'a faga ayi non n ko a dɔw bolila ka dugu ban terroriste dɔw bolila fo k'u sen ban ja hadamaden bɛ boli ka sen ban ne t'a dɔn ko vitesse bɛ hadamaden na a dɔw jɔlen y'u ka vitesse bɛɛ don u nɔ la u décalera u bolitɔ sen nɔ ye dingɛw sen bi a bɛ kɔlɔn bɔ ayi non an ka tiɲɛ yɛrɛ la an ka finitigiw n b'a f'i ye ni kulonkɛr'u la aw t'a ɲɛdɔn i bɛ kulonkɛla tasuma la aw t'a ɲɛdɔn a ma ban wa o de kɔnɔna na u lafasa ɲɛma min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko chef d'état major général des armées k'a bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan an k'a dɔn k'a fɔ an ka finitigiw u kɛlen don ka wuli bi ka jateminɛ mun kɛ n'a bɛ fɔ ma ko mission régalienne o tɛ dɔwɛrɛ ka cɛsiriw ta ka se ka jamana nin lakana ka jamana kɔnɔdenw a n'an bolofɛnw lakana jamana fantan ni naani bɛɛ fɛ ko dɔ de bɛ fara ka fɛn tɛ bɔ a la ko n'an jɛra k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se sɔrɔ juguw kan nin ye kunnafoni ye mun bɔra an ka sɔrɔdasiw olu ka bolo kan ayiwa Momo halisa an bɛ ala deli ala k'an ka finitigilaka ninnu dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la kosɛbɛ ayiwa Momo e ko n'an bɔra yen sa ministre Job ko ale ye Espagne lasigiden bisimila kosɛbɛ an ka ban Maliba kɔnɔ o kɛra ka bɛn alamisa tɛmɛnen ma ministre Job ni ale yɛrɛ ye ministre mun ɲɛsinnen don an ka kɔfɛ kow ni jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔli la n'a bɛ fɔ ma ko chef de diplomatie
au ministre Diop ale ye an b'a fɔ royaume d'Espagne olu ka ambassadeur n'o ye Antonio ale y'o bisimila Antonio kun nana a ka jamana y'a ci kana Mali kɔnɔna na badenya ni sinjiya ni baraɲɔgɔnya ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma o papier minnu kun dilen don a ma n'a bɛ fɔ a ma ko lettre de créance a nana o de yira o yira ni kɔnɔna la u ye nin doba ta k'a kɛ don ye ka se ka sigi ka kuma fɛn caman ka fɛn minnu jamana fila ninnu ka nafasɔrɔ siraw an ka bɛnw ani an ka lakana siraw fo ka taga se nin wagati na an ka jamana ka nafasɔrɔ sirabaw n'a bɛ fɔ o ma ko économiquement u sigira k'o jatew fɔ k'o fɛnw yira ɲɔgɔn na yɔrɔ Mali bilama an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa sago tɛ kɛ dɛ jamana kɔnɔdenw de sago bɛ kɛ an ka président colonel Assimi a y'o de fɔ maliyɛn ka hɛrɛ maliyɛn jamana kɔnɔden ka lafiya tɛ jɛ o jɛ la Mali tɛ don sira fɛ n'i nana anw fɛ yen k'a fɔ k'e de bɛna i b'a bɛɛ cɛ ba fa ni kili cɛ k'o tɛ kɛ ba Maliba kɔnɔ tuguni u ye bɛnkanw caman kɛ u sigira ka bɛn fɛn caman ma fɛn min Espagne ni Mali tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw kɔnɔna na an bɛna na se ka baaraw caman kɛ ni donna nataw kɔnɔ ni Ala ma baasi kɛ kan susu i bonya b'a la ni ɲɛna ayiwa halisa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in taga ɲɛ kosɛbɛ k'a se n'a fanga di an ka ɲɛmaaw ma ami yaasa an yɛrɛ an bɛ se ka an tɛgɛ nɔ ɲɛ o b'a la de sinon an bɛ yɔrɔ min na bi n b'a f'i ye a ma nɔgɔ dɛ ko suruku garisɛgɛ ka di a yɛrɛ bɛ caman karaba sinon an b'a f'i ye a ko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ bi dɛ nala n'an bɔra yen an bɛ taga e fan fɛ kosɛbɛ nin tɛ kunnafoni duman ye anw maninkaw n'o y'an kangabakaw ko dama ye tiɲɛni kɛ dɛ Momo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na fasirikɛba yɛrɛ ko k'an ka ta k'a lajɛ jumadon janvier kalo tile 19 san 2024 kangabakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔbadani damabɔyɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko kɔbadani falada yɔrɔ in yɛrɛ bɛ Kulukoro mara la maa 60 ɲɔgɔn na o de nin tora damafiri in na Momo k'a ta yenkaw yɛrɛ da u ko maa 60 in tolen a la ayiwa maaw ma sigi ka lajɛli kɛ dɛ u y'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan an ka bolimafɛn min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko bulldozer u y'o caman wele joona yaasa ka na su minnu bɛ dama kɔnɔ ka na su ninnu nabɔ o kɔfɛ sa min ye an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka sanuko ma ale ko ale bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsiw ma ko Ala ka hin'u la ko Ala ka yen u sɛw mani ye wa a ka maaw wulila ka se yen ko yaasa ka taa jateminɛ boloda a ko kan kosɛbɛ nin ye maliyɛnya ye a ma ban wa u selen yen nɔ sa Momo u yɛrɛ ye jateminɛ kɛ u ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɛmɛ kan ka don ni maa ninnu ma u ko ko u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ minnu bɛ sanuko in baara la dɛmɛ bɛ se ka se u ma o kɔfɛ fana jɛkulu min sigilen bɛ sanubɔlaw yɛrɛ tɔgɔ la n'an b'a fɔ a ma ko Fédération nationale des orpailleurs du Mali olu ka ɲɛmɔgɔ ale bɔra ka kuma ni o ye Seydou Keita ale n'a ka secrétaire administratif Birahima Traoré olu fana ko k'u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma ko Ala ka yen u sɛw mani ye ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u dusuma kasalen don ko u yɛrɛ ka laɲini tɛ nin ye nka ko n'i y'a ye fana nin ko nin kɛra ko maaw k'a faamu ko yɔrɔ nin tun ka bon kosɛbɛ o de y'a to maa caman nin tora la ko a ko n yɛrɛ kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati de fana kama kɛ sufɛ dɛ a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati de wa ko min ye Birahima Traoré yɛrɛ ye a ko k'a bɛ welewelemada kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ka wuli min ye sanubɔlaw ye sanubɔyɔrɔ bɛ jamana fan o fan fɛ u ka t'u recenser yaasa dɛmɛ min bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma o ka se ka kɛ wa fana ko min ye u ka baarakɛminɛn minnu mana kɛ ni o ma daga sanubɔyɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko manchine olu ka bɔ yen nɔ ko yaasa maaw bɛ se ka baara kɛ cogoya min na u niw bɛ se ka kisi wa k'u b'a ɲini yenkaw fɛnɛ fɛ ko ni sariya min fɔra u ɲɛna u k'o labato o la n'o kɛra u yɛrɛ bɛ baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ wa u niw fɛnɛ bɛ lakana ayiwa nin kun ye kunnafoni ye i bonya b'a la kan sutu nin bɛ maa fari faga surtout damabɔla ninnu caman dahirimɛ ɲininaw don a fɔ tuguni dɛ a bɛ kɛ cogo di a ma nɔgɔ koyi Ala ka yen nɔgɔya ma ni yan ye n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taga an ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta cɛ in tɔgɔ fɔ ka di Kodisa n'i b'ale tɔgɔ fɔ i b'i masumaya min ka kɛ wallahi Colonel
Assimi Goïta. Ah, ko Assimi ye laseli dɔ kɛ n'a bɛ fɔ ma ko discours. Laseli nin kɔnɔna. Ah, kumaba caman bɔra a kɔnɔ dɛ. Kosɛbɛ kɛ. Momo ina fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min. An ka jamana kuntigi Colonel Assimi Goïta. Janvier kalo tile 15 san 2024 Kulubakaw fɛ yen. Kosɛbɛ. A ye wolo bila Bamakɔ sigibagaw. Fo ka taga se an ka diinɛ ɲɛmaw ani laadala mɔgɔw ani fo ka taga se hali an ka finitigilakaw yɛrɛ ka ɲɛmaw. Olu dɔw tun bɛ a kɛnɛ kan fana. Gouvernement maa caman fana tun bɛ yen koyi. A ye kuma ta. A ko Momo ko min ye yurugu kɛlɛli ye ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko maa se tɛna to yen ko min ye yurugu kɛlɛli ye ka bɔ ba Maliba kɔnɔna la ko bɛɛ k'a dɔn ko maa si tɛna to yen dɛ ko sabu maa si tɛ fanga sanfɛ ko maa kana yurugu kɛ k'a fɔ k'i n'ale ka surun dɛ ayi dɛ ko sabula bamananw ko n'i ma su bugɔ ko ɲɛnama tɛ siran ko di Momo nga bɛ ko in ngane a ko fana ko u b'u seko n'u dama yira bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ka nafolo minnu dunna maa minnu nɔ mana yala k'a kɔni a bɛ min ɲini an jamanadenw fɛ bɛɛ kɔni ka Ala deli i nɔ de kana yala dɔrɔn i tɔgɔ kɔni mana yala a bila i kunna ko sɛgɛsɛgɛli bolodatɔ don wa i watɔ jɔn watɔ a ye tɛ sa maa minnu mana ye kuma fɔ kana fɔ ko yi dɛ i fɔ o kɔfɛ a ko min yɛrɛ dabalibanko yɛrɛ ale yɛrɛ Assimi ma ko n'i y'a jateminɛ an ka baaradaw la k'i bɛ taa sɔrɔ sisan i bɛ taa sɛbɛnfura dɔ dilanni na k'o bɛ dilan 100 de ko nka k'i bɛ taa sɔrɔ o maaw b'o dilan 1000 ko nin kelen y'a dabali ban dɛ ko nka a bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw fo kosɛbɛ sabula u b'u seko n'u dama yira la yaasa nin ko ninnu bɛ se ka dabila cogoya min na a tilalen kɔ kuma la min ye Bamakɔ sigibagaw fo ka taga se an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ani an ka laadalatigiw ani gouvernement ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen bɔra k'a fɔ k'u b'a fo bi u b'a fo sini wa k'u b'a kɔ bi u b'a kɔ sini a ka nin baara in na ko sabula k'a ye fɛn kɛ ba Maliba kɔnɔna la k'a ɲɔgɔnna caman ma se ka min kɛ san caman tɛmɛnen kɔnɔna la Kansuzu président ka laseni depuis Mali kɛra Mali ye an ma deli ka nin ne yɛrɛ kɔni ma deli k'a mɛn depuis ni ka denmisɛnninya a y'i da don ko caman na ko minnu kɔnɔ k'a daminɛ ale yɛrɛ sigili ka n'a bila fo bi la a ye degun min sɔrɔ Mali kelen don marabatigiya ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kelen don wɛrɛ ye bɛɛ b'i ta fɔ ale yɛrɛ n'a don a welela Faransi fɛ fɔlɔ jona kɛ ko maa 3 bɛ yen nɔ a ka président ni premier ministre b'o kɔnɔ a ko jamana dɔw fɛnɛ ko a ma ko maa 2 bɛ yen CEDEAO fɛnɛ n'a ta k'ale yɛrɛ ko ma ko tuma ko maliyɛnw yɛrɛ ta ye jumɛn ye an ta tɛna kɛ ka to k'an sigi k'o lajɛ ye Momo Kansuzu fɛn min ne yɛrɛ hakili minɛ an ka jamana ɲɛmaa ko Mali tɛ fantan jamana ko yurugu de bɛ k'an sɛgɛn mais jona kɛ Momo an tɛ fantan jamana ye koyi ma fɔ ka ban pewu ayiwa Momo a ko ani a baarakɛɲɔgɔnw minnu seko bɛɛ lajɛlen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kiiri tigilamɔgɔw ko u b'u seko kɛ yaasa kiiriw bɛ se ka tigɛ cogo ɲuman na cogoya min na a kɛra an ka jamana cakɛyɔrɔw ye a kɛra kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔw ye wa nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ a da sera kuma dɔ ma kuma ni Momo e ko a tɛ an kumakɛlaw yɛrɛ concerné wa a ko a bɛ min fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan fɔlɔ ko min ye an ka pankuru Ala ma hinɛ na an ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka pankuru min sanna k'u bɛna o ko sɛgɛsɛgɛ o kɔfɛ fana a yirala wagati tɛmɛnenw na ko minɛn dɔw sanna an ka finitigilakaw ye o ko u bɛna o sɛgɛsɛgɛ fond Covid-19 ko nalen k'a fɔra ko k'a di a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ma ngo yala donna da fɛ y'a sɔrɔ wa ne kɔni ma sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni ko tɛ o ko kɔfɛ hali le ma sɔrɔ ayi le ma sɔrɔ wa ko kɔfɛ min ye EDMSA ye awɔ kɛ k'u bɛna o ko u bɛna a ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ yaasa maaw ma nɔ mana ye nin ko ninnu na a tɛgɛ ka k'i la
wa o kɔfɛ a ko ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i da la sega kan ko bɛɛ k'i janto i da la ko sabula maaw bɛ ɲinɛ min kɔ ko maa nɛ o ye muru ye min bɛ tigɛli kɛ f'a jama yɔrɔ la wallahi ko a bɛ min kɔni ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'a ma ɲɛ i bɛ kuma i ka kuma fɛn kan i bɛ fɛn min dɔn i tɛ mun ɲɛ dɔn i k'i da b'o la ko la ko n'o kɛra se tɛ k'i ma foyi foyi ko wa k'a kana kɛ maaw ɲɛna fana ko kiiribulon tigilamaaw sigilen bɛ jamanadenw degunni kama dɛ u tɛ o kama ayi k'u bɛ yen ka an yɛrɛ de lakana wa k'u tɛ ka fanga lakana dɛ u bɛ ka an yɛrɛ de kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma kan susu k'i ka kuma sɔn ji la ka président ka kuma sɔn ji la i fɛ kunnafoni di anw ka baara don kosɛbɛ kɛ an y'a formation kɛ n'o ye kɔgɔli baaraw ye an bɛ se a di cogo la fɛn o fɛn bɛ se ka na ni tiɲɛni ye an b'o datugu kosɛbɛ e wulila tile sen kuncɛ i ma formation kɛ i ma foyi k'a la ka na k'i fili a kɔnɔ i da bɛ fala kɔnɔ bin ayi n'i y'a tigɛ i bɛ taga a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ dɔnnikɛla k'i yɛrɛ sɔrɔ politiki mɔgɔw ka kɛnɛ kan i bɛ fu fɔ a tɛ fu fɔ n ko n'i y'a tigɛ i bɛ taa procureur sɔrɔ i ɲɛ ye u bɛ taga sɔrɔ yen u bɛ taa sɔrɔ yen k'a ka kuma kun cɛ a ko maaw tɛ min fɛnɛ kalama ko min ye minisiriw ye ko kabini ni embargo binna Mali kan minisiri si ma ka wari sɔrɔ a ɲɛ 40 n'an b'a fɔ ma ko salaire k'ale kun bɛ a bɛ k'a seko kɛ yasa u bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min ko nka ale k'u ma halisa u k'u muɲu n'Ala sɔnna ma ko bɛ ɲa kosɛbɛ ayiwa nin kun ye kunnafoni ye ayiwa i bonya b'a la an bɛ président fo kosɛbɛ n'o ye président Assimi ye a ka laseli ni a fanga bonyara an b'a fɔ nin diyara an ye an bɛ laɲini de kɛ jamana kɔnɔ kumaw u ka to k'a fɔ an ka to dunkan na an ka se k'a faamuya bɛɛ k'i ta ani i bila dɔn hali faransi ka tagaliw a ye da t'olu bɛɛ la ni faransi nana laɲini kɛ k'u bɛ fɛ Mali ka don OTAN na OTAN fɛnɛ ka na kobaw de bɛ discours nin kɔnɔ an tɛna na se k'a bɛɛ fɔ an bɛ maliyɛnw wele discours nin bɛ bamanankan na u ka taga hali bi an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ président a ka discours nin caman bɛ yen u ka tugu lamɛn i bɛ faamuyata caman bɔ a kɔnɔ wa fɛn min ye EDM ta an b'a fɔ a daminɛra weleliw daminɛra ka ban maaw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ wa min yɛrɛ dabali ban bɛ ɲininkali busamisɛn o bɛ ka gan maaw la walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ kow ma cogo min na sabula président ko de ko kana ka ko ni ɲɛnabɔ sisan san 2 san 3 kuran kana ka tigɛ ko tɛ dɛ ko kuran yɛrɛ de tɛ tigɛ tuguni sababu mun b'o kɛ wa sababu mun y'a to kuran tiɲɛna k'a b'o de sen fɔ ka s'a dan o tɛ wa an bɛ foli di président ma n'an bɔra yen an bɛ taga Segu ko M3SA olu ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin anw ka orphelins n'o ye yatimɛw ye finitigilakaw ta ani maa minnu yɛrɛ n'u dɛsɛlen fɛnɛ kosɛbɛ Momo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ka lakɛɲɛ ni 20 janvier yɛrɛ ɲɛnamayalen ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛnajɛ ye min ye moulin moderne du Mali ye n'an b'a fɔ o ma ko M3SA o ɲɛma olu ni a cakɛɲɔgɔnw jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma yasa min ye an ka maa minnu tora jamana in kɛlɛ la kumabɔli la kosɛbɛ ni o y'an ka finitigilakaw ka se ka u ka denbayaw ɲɛji cɛ o kɔfɛ fana maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye bɛɛ b'a dɔn kɔni jamana in kɔnɔna la maa dɔw bɛ yen dayirimɛ sɔrɔli a ma nɔgɔn ka se kɛ olu fɛnɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma yasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ kɛnɛ in yɛrɛ kan min ye Segu gouverneur ye ale tun bɛ yen nɔ ani min ye polisiw ka contrôleur général ye ni a bɛ fɔ ale ma ko Alassane Traoré ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ani maaba caman wa a yirala fɛnɛ Momo dɛmɛ min taara ka ɲɛsin nin maa ninnu ma a kasabi bɛ t'i jɔ 47 la non u y'u seko kɛ min ye gouverneur ni contrôleur général ye u ko ko u bɛ nin cakɛda in fo ni o ye Moulin du Mali SA ye u ka nin baara in na ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin b'a yira ko halisa u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔ yasa ka u dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna la wa fana ko minnu yɛrɛ ni tora an ka faso kɛlɛ la k'u kɔ u k'u hakili latigɛ jamana hakili b'u la k'u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yasa u kana kɔngɔ u kana minɔgɔ wa u kana na se ka u ka maa min ni tora u kana na se ka a ye ko a tɛ yen quoi ayiwa Momo ni ne kun ye bi kunnafoni ye yani an ka kun cɛ
an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye kosɛbɛ an bɛ taga kɔnɔwarikaw fɛ yen hali n'i y'a sɔrɔ sama seginnen karila e ko sama seginnen dɔrɔn karila sama a seginna ka na o a seginna kɔ sama nana tuguni kɛ haya sama nana dɛ nka sama nacogo ma bɛn fɛn min ye kan n'o ye farafinna tɔgɔ la jɔnjɔnba min bɛ kɛ sennadolantannaw ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ ka taa nin wagati in na kɔnɔwarikaw fɛ yen i bɛ a jate minɛ gurupu ni o ye bakurubaw olu ka dolantanw bannen kɔfɛ an bɛ cɛ bila ɲɔgɔn na la n'a bɛ fɔ a ma ko 8e de finale o kɔnɔnaw na nin wagati in na a kan ka daminɛ Angola ale bɛ Namibie bisimila Nigeria ale bɛ Cameroun bisimila Guinée équatoriale ale ni Guinée Conakry bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Égypte ale bɛ RD Congo bisimila Cap Vert ni Mauritanie Sénégal Côte d'Ivoire o tɛ Alassane ani Macky Sall ye les deux grands partenaires de la France olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ma da o ma dɛ u tilara ka AES cɛden fila fɛnɛ bila ɲɔgɔn na n'o ye Mali ale ni Burkina ye o kɔni ayi anw b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw ta tɛ problème ye ayi an ta kɔni ma gɛlɛn anw b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni mun ye se sɔrɔ a don dɔrɔn dɔnni supporters bɛ tila ka to yen nɔ ka tɛgɛrɛ fɔ jona kɛ problème ba t'o la Mali Burkina Mali a bɛɛ de ye kelen ni mun ye sebaya sɔrɔ an bɛ tugu o kɔ fo yɔrɔ o t'anw ta ye sa wa o kɔfɛ Maroc ale ni Afrique du Sud olu bɛ masaranga sɔ kɛ t'a la nin ye 8e de finale n'o ye cɛ bila ɲɔgɔn na nin ye olu bakurubaw ye an bɛ to jateminɛw la ni Ala ma baasi kɛ don n'a nataw kɔnɔ an bɛna kunnafoni jɛlen di limanaw ma kosɛbɛ ayiwa Momo e kɔni tɛ dansigi an ka bi kunnafoni na wallahi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ olu minnu bɛ u sigi sanga ni wagati ka anw lajɛ an ka kunnafoni d'u ma ladiriya la wa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an ka debila baara kɛbagaw fo u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔ kɔɲɔkɛ kurakurani ala mana ma fara ka bɔ a la fɔ k'an b'a fo ka kɔɲɔmuso yɛrɛ fɛnɛ fo ayiwa Momo an b'a fɔ ko ala ka basigi sabati an ka ba Maliba in kɔnɔ ami ala ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw ala ka u dɛmɛ an ka finitigilaka minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ n'u u tanyana ala ka badabada dali nɔgɔya u ye ala ka yen u sɛ o maniya ye n'ala ma an ka jɔnya jɔ an na an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni d'u ma ladiriya la shukran aw k'an bɛn